Bamanyare chana muso demseni makoroba et le nouveau FM kanumbaga Mali kono Mali koka au belajele au ni yankuma ka foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen tile hɛrɛ Ala ka di an kelen-kelenna ma ko tarata ye seli ye dɛ Ala kana to foli kɛ sange kɔrɔ koyi la ilaha illallah k'aw bɛɛ lajɛlen fo maa maa bɛ sanga in kɔnɔ bi foli tɛna caya sabula don bɛna dugusɛjɛ kan don bamananw ko ten ko n'i siranna sa ɲɛ n'a bɔra ka bere min t'i bolo bere in a minɛ i yɛrɛ defan n'a ye n'a bɛ se ka sa in faga n'a bɛ se ka sa in gɛn walima n'a bɛ se ka sa in bagabaga bere in i defan n'a ye misaliya ɲuman an ka di Madame Kulibali Bintu Napo ne tɛmɛna an ka alimami dɔw ka da la aw bɛ hakɛ to n ye fɛnw kɔlɔsi ni n da ma se a ma a bɛ gɛlɛya ne yɛrɛ ma an ka alimami minnu n'olu ka kan ka misaliya ɲuman di alimami ka ca taa u ka daw la i ka saga minnu sirilen bɛ i ka lajɛ a bɛɛ dakabana saba ye saga fɛn fɛn bɛ alimamiw ka da la a bɛɛ ye dakabana sagaw ye saga dɔw bɛ yen u ni misidennin de bɛ da ɲɔgɔn ma an tɛ misaliya ɲuman di jamana bɛ cogo min bi jamana ka gɛlɛn dɛ alimamiw ye an caman ka misaliyaw ye olu ye an ka références ye n'a fɔra jamana ka gɛlɛn ka se nin hakɛ ma an bɛ minnu lajɛ minnu bɛ an bilasira n'an y'olu yɛrɛ ka kɛwalew lajɛ a bɛ masiran dɛ alimamiw a ye hakɛ to n'an ye min kɔlɔsi wagati min na ni an ma fɔ a bɛ kɛ an fɛnɛ ma baara min ni an kan ka kɛ an ni Ala cɛmancɛ la an man jɔ an jɔyɔrɔ la dɛ kuma fɔcogo la an bɛ ka misaliya minnu ye aw ka dudaw la saga minnu sirilen bɛ ka fɔ ko nin ye lahiya saga ye a tɛ minnu bolo walima minnu kan ka aw lajɛ ni olu ka kan ka kɛ ni aw kan ka kɛ misaliyalen olu bolo i na taa kɛbali kɛ dɛ ne b'a ɲini aw fɛ du mana bonya cogo o cogo a ye misaliya ɲuman di aw bɛ maa minnu ɲɛ ka Ala ta fɔ aw bɛ maa minnu ɲɛ ka Ala ye mun fɔ silamɛya kɔnɔ a ye misaliya ɲuman di sanka ani wagati bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ bi n'i ye silamɛ ta 100 o 100 95 o ye silamɛ ye seko don dɛ mais saga minnu bɛ aw ka da la tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu ne kɔni ne yalala n jɔrɔla ka sababu kɛ jamana bɛ taabolo min kan bi n bɛ hakɛto kɛ aw ye alimamiw an bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ berekokaw ni sɔgɔma ka don Kati n bɛ Katikaw fo n bɛ Katikaw fo ni sera Kati commandant fo de bɛ douane na a bɛ ka lamɛnni kɛ sanga in kɔnɔ an b'a fo mon commandant i ni sɔgɔma o douane kelen na brigade la Amen Dumbo bɛ yen ne teriw bɛ Kati lieutenant Seba Jara b'a la lieutenant Cheikhna Sibi b'a la commandant Christophe Dambele b'a la Madame Dambele Fatumata Daw Ala ka kanu to n dalen b'a la ka fɔ sanga in kɔnɔ a bɛ lamɛnni na o Kati kelen na capitaine Abdraman Sobe a bɛ ka lamɛnni kɛ sanga in kɔnɔ an ka musokɔrɔba tulo bɛ an na
Madame Doumbia Doumbia avec Katika Lamenina sanga in kono amba fo ko alaka blocage je alibi encore alaka kanuto neba mayan samake anaka demaya kurukra be Lamenina katika oni soma Colonel Assimi Goïta mbifo ka sababu ke jako chawbe malila an kunta don ko jamana mara ko shikote Assimi Goïta sambisaba ani sheki analentle ka fanga inta ambe akalo sobo magena furangani ka fomya bala jamana be chomimbi nyanda kuraw ni yelma kuraw feraw siglembe senka analentle Fransi be kule bela jelen na woy abeka bela jelen fo Assimi bulu mon colonel ini soko mon bronge broya gachi yede mon colonel broya gachi yede oh kana lentle aye sinogo teke Macron le Fransi président aya ira Macron Mali jamana min ni aka indépendance na ka souveraineté babulu komi Fransi be chomi analentle ko saina Macron ye mauchi Macron ye fembe fo malima Malion ja cheba be ambulu ko chebayate ko teni benna ko chebayate ko diplôme bobu ambulo ko chebayate ntara kalanke chebaya doye dusukuye chebaya doye ka jamana mara ni horoya ni tleniya ni ladriya o misaliya do furangani ya ira kaba kalo saba kono sam bisaba ni seginjiro ayesi no ko teke kabo Macron ye maubla fam bela jelena président ku ka Assimi wule u ka kuma fe ja mimbe bijijukro ko frafina kono ko Assimi be ma kelempe lame no ye Guinée Bissau président sabula o bena o ye Mali Macron sira o ma ko wule ka fay ko akana kuma ni Assimi ale ko fembe jura kren yala sorosu ni ngonche munumbe kewele munumbe nobe anka coopération kono ko ayo opération militaire bela jelenjo Assimi ma jabi ayo frafina président do shuka nyashi malima Assimi mapma japma balia fene o kausa wakati dola nik Mali Guinée Bissau président nana Mali kuna anana Assimi deli ako Assimi ma ko aka fere bela jelenke ko aka Macron wele Assimi ya jabi me Macron wele mundela nye munke Macron de bene ka jamana geleya min be an fe yan Macron de ya sababu ye no ye Fransi ye Macron dugoya ma bela jelen ta ka nyasi Mali ma garbuya chen demain ni chen mais ni mi ka shori kono o mana ke demain chugo mba fina o demain dikan kuno yara de Macron Assimi ko kale tofe ama Macron jabi Guinée Bissau président ko Macron afo Assimi ni Macron wole abe jane ko pourtant eklente aye président chaman bla u kane wole ka kuma fe ko nga wole mba wole muna nye mune kala Mali mune kala ka ambla janfa kono ka I kanka ani anyire de mawni ngoche ananga srouche jamimbe kelen jula mimbe ni ko be jula ma flate Fransi do o Guinée Bissau président Borakam
Asimi Deli m'a ɲini fɛ yani n ka taa n'a ye maa bila ka na i bɛ layidu ta n ye i b'a tigi bisimila wa Asimi ko ne bɛ yan o de kama Mali kama o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a y'a ka secrétariat maa dɔw wele k'olu bila ka na olu ni Faransi ambassadeur u sera Kati Asimi ma ko mon président notre président an nana an bɔra Faransi ka si ma Macron ka cikan ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ka fina ka fɔ furuku min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an seginna an kɔ an b'a ɲini fɛ i ka Macron wele n ko nin de ye cɛ ye a bɛ fɔ nin de ma ko cɛbakɔrɔ olu talen kɔ Asimi ka téléphone ta ka Macron wele fo cɛ ka kɛ cɛ ye Macron tilara ka bolo sigi a kɔ a ko monsieur le président mon colonel de la transition ne de kun ko k'a fɔ bolodiɲɔgɔnma min tun bɛ Faransi sɔrɔsiw ni Mali armée cɛ ne y'a jɔ ne tila ka segin kɔ kolo tɛ ne la ka taa yɛlɛma monsieur le président nin de cɛya ye an b'i fo Asimi buraya gasi ye dɛ ala sigi sugu Katika aw ni sɔgɔma ka bɔ Kati ka don ministère état-major la ne tɔgɔ man bɛ général de division Ibrahima Dayiru Dambele mon général i ni sɔgɔma ko ala ka kanu to madame la ministre des transports des équipements et infrastructures madame Dambele Madina Sissoko i ni sɔgɔma yan fo Côte d'Ivoire ka taa se Mauritanie ma k'an kolonkolon ka don général de division Salif Traoré kan a n'a ka denbaya mon général ni sɔgɔma attaché Madou Doumbouya Klobanna aide de camp du ministre Ibrahim Dayiru Dambele capitaine Adama Keita an b'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔ a tulo bɛ an na sanga in kɔnɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye capitaine Amadou Konare a tulo banna mon général de corps d'armée Amadou Aya Sanogo ka taa se madame la première dame du Mali madame Sanogo Assanatou Doumbouya i ni sɔgɔma ala ka tile hɛrɛ d'an kelen kelenna ma émission faso kunkan an donna kɔnɔ ka hakili jigin kɛ kunɲɔgɔn in kɔnɔ kibaruyaw ko cogo di jamana bɛ lahalaya jumɛn kan an ka bilasirali kɛ Asimi ko kalo 3 kɔnɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ministre kelen kelenna fɛ baara min n'a bɛ di ma kalo la baara nin ka kɛ tilennenya ni ladiriya kɔnɔ ko ministre bɛɛ lajɛlen i ka suivi kɛ i ka baara kɛtaw la i bɛ mun di i ka dugumamɔgɔw ma baara in n'a bɛ ka kɛ ka ɲa ko bɛɛ lajɛlen ka gafe kɛ k'a di a ma baara in tagabolo ka jateminɛ k'a la i yɛrɛ min kɔlɔsi gɛlɛya bɛ yɔrɔ min an ye layidu kan in an y'a jaabi ye kaban ministre damadɔw bɛ yen olu bɛ kɛnɛ kan olu bɛ terrain kan baara min bɛ ka kɛ an ɲɛ b'a la ka ban a y'aw jija dossier minnu bɛ yen n bɛ segin a kan a y'aw jija dossier minnu bɛ yen Union africaine olu ka cidenw bɔra an fɛ yan kunun u ko k'u nisɔndiyalen don sabula ko transition y'a yira u la k'a fɔ wagati min n'a sugantira ka d'u ma k'u bɛ kalafili labɛn ka fanga di ka bɛn ni février kalo laban ye san 2022 fɛn min ye bandaw ka taa se Mokhtar Wane ma k'u bɛ lahala min na k'u nisɔndiyalen bɛna ci kɔmasegin kɛ sabula ko layidu ka sɔrɔla u bolo olu bɛna fiɲɛbɔda sɔrɔ u ka lasago cogo la Conseil de paix et de sécurité de l'Union africaine a bɔra an fɛ yan k'a nisɔndiyalen don baara min bɛ ka kɛ min an bɛ k'o ɲini olu fana fɛ sisan Mali bɛ embargo min kɔnɔ an ka bɔ embargo kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn jamana ko don mɔgɔ ko tɛ a yirala k'a fɔ ministre min bɛ yen n'o ye ministre de la justice ye fɛɛrɛ dɔw tara a fɛ ka ban a ye kalo kelen délai di juge bɛɛ lajɛlen ma dossier bɛ maa bolo i k'i ka baara kɛ tilennenya ni ladiriya kɔnɔ kalikan min n'i y'a ta k'i kali fasodenw ye
k'i kali an ka sariya sunba la k'i kali fini min b'i kana ani place min b'i la baara in k'i ka kɛ hɔrɔnya ani tilennenya kɔnɔ fɛɛrɛw commencera ka tigɛ ka ban Mamadu Kasoge a ko an ka da la k'a fɔ baaraw daminɛna maa caman de bɛ an ye kibaruyaw sɔrɔ minnu kɛlen bɛ ka faso nafolo suɲɛ ka taa don dugukolo la ka taa don sow la ka immeuble baw jɔ dɔw yɛrɛ bɛ i ka faamuya b'a la olu kɛra baarakɛyɔrɔ ɲɛmaabaw ye kɛyɛrɛ bɔnnakun kan a bɛɛ lajɛlen faso ka nafolo tarakili ko minnu bɛ n'u ye faso ka nafolo ta ka taa dugukolo ni sow jɔ ka jɔ u musow tɔgɔ la ka jɔ u denw tɔgɔ la Mamadu Kasoge ko ka aw sola de aw ma taama ale bɛ bɛɛ lajɛlen ka dossier b'a bolo a b'a bɛɛ lajɛlen kalama feereliw daminɛna ka ban an ye layidu kan sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnyala ka bɔ minisiri nɛgɛkɔrɔ ko an k'an sigi a tɛ mɛn sɔɔni ko co bɛna da belebelew kɔ belebele minnu bɛ yen n'o olu ye an ka nafolow suɲɛ nafolo min n'a dira ko ka lakana tigilamɔgɔw ka minɛn ɲini ka d'u ma surfacturation de l'achat de matériel militaire ni dɔw ko équipement militaire ka suyɛti kɛ 6000 ye politicien minnu y'a kɛ premier ministre kɔrɔ minnu b'a la ministre de la défense minnu b'a la officier nu général minnu b'a la ko an ka da la k'a fɔ ko maa si tɛ to yen an ka taa dɔɔni dɔɔni tiɲɛ bɛ ka bange général de division Yamusa Kamara ale kɛra ɲɛma dɔ ye ɲɛma min n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana bondakun kan Mali kɔnɔ a bɛ se ka sabatiya cogo min na o ɲɛmaya o dira ale ma tiɲɛ bɛ tan de ni ale a bɛ mɛn ka taa a bɛ ka taama n'a ye berekɛnɛ sɔrɔ don min a bɛ na ni tiɲɛ ye ni général nin tun bɛ retraite la ta kɛra a nɔfɛ ka na ko sabula a jɔyɔrɔ bɛ fasojɔ la a ma ban général camanw bilalen bɛ kɛrɛfɛ an ka taa tiɲɛ tɔgɔ o de ye don ye don bɛ nalen k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw walemadɔn madame Kulibali Bintu Napo k'a yira bɛɛ lajɛlen na ale tigɛ bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Soro Ibrahima Jalo yan fo CNT la honorable Alu Badara Nana Kase an b'a fo ka taa se ne ka ɲɛma ma Dramane Alu Kone a yɛrɛ bɛ Yaya Dumbuya Kabala a tulo b'an na fɛn min ye cɛlɛkaw ye Amadu Tunkara ani Javiya tɔnden bɛɛ lajɛlen a n'a kalanden bɛɛ lajɛlen ka aw fo cɛlɛ Amadu Tunkara tɔgɔ la lieutenant colonel Dajara Misabugu a bɛ lamɛnni na an tun bɛ kɛnɛ kan dimanche don fɛn min ye maaw ye maa minnu n'u tun ye wele bila kunnafonidilaw ma san 1995 olu ka so cira Ɲamakɔrɔ ka ta o don na ka na bila bi la an bɛ san 26 de la faso dugukolo la santimètre ma ta ka di olu ma jɛkulu sigira ka laɲiniw kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka fɔ ko coordination o coordination san 26 dugukolo santimètre ma ta ka d'u ma u ka yɔrɔ cilen tilen ka na bila bi la dɔw kun sigilen bɛ duguba kɔnɔ olu taara sigi kungo kɔnɔ burusi kɔnɔ du dɔw bɛ yen olu duw cira furu dɔw bɛ yen olu furuw sara jigilatigɛ bolo dɔw yɛrɛ tɛ bolo la bilen ni coordination des déguerpis de Ɲamakɔrɔ Jalobugu u ye kunnafonidilaw wele dimanche tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 10 ko kɔrɔfɔ b'u bolo u b'a fɛ ka ɲɛfɔli kɛ sabula olu ka laɲini a kelen tile kana bila bi la u taara ni sira caman ye maa caman da donna la jamana maaw bɛ se ka lamɛnni kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka tiɲɛ bange ko namaratɔ dɔw fana donnen bɛ olu senkɔrɔ so cilen kɔ siɲɛ 2nan papiye dira u ma jamana marabagaw fɛ n'o ye Adama Sangare ale fana baara kɛ ministre dɔ ka yamaruya kɔnɔ gouverneur dɔ ka yamaruya kɔnɔ o papiye dira maaw ma san 25 tɛmɛnen ko u k'u sigi yɔrɔ wɛrɛ la
so jɔw nana jɔ maa wɛrɛw nana kana olu so ci n'o bandaw ka transition ye so cira papier dira maaw ma papier b'u bolo ko so dira u ma ko u tilara ka o so feere ka t'i sigi o yɔrɔ kelen na coordination ko kuma in ko nkalon tɛ tɛmɛ a kan k'u ka taa sɛgɛsɛgɛ olu sigilen bɛ yɔrɔ min n'a bɛ fɔ o ma ko zone aéroportière ni zone aéroportière don gafe ye mun fɔ o yɔrɔ la o ye ɲɛfɔli kɛ o kan yɔrɔ cilen bandaw ka transition fɛ fasoden jugu dɔw ka laɲini kɔnɔ ka taa don an ka faso marabagaw kan ka hakilina jugu d'u ma u wulila ka taa yɔrɔ ci jɛkulu wɛrɛ tilara ka créer o kɔnɔ jɛkulu min k'u t'a bɔyɔrɔ dɔn n'a bɛ fɔ o ma ko plateforme o plateforme ko Sufi Bilal de b'o ɲɛfɛ ko Sufi Bilal ko olu ka laɲini o ye maa minnu ka yɔrɔ cira ko ka yɔrɔ d'u ma plateforme créera ka don coordination kɔnɔ u ye an wele ka ɲɛfɔli kɛ an ye olu ni plateforme cɛ danfara bɛ yɔrɔ jumɛn laɲiniw bɛ yɔrɔ jumɛn u ka porte parole tun bɛ an bolo kɛnɛ kɔnɔ fɛn min ye Bakari n'o dɔw ko Bukari Nango Samake ale ye kɔrɔfɔli kɛ kunnafonidilaw ye u ka lajɛrɛ a ju ye min ye ani u ka laɲini min ye anw ni ne an ka jɛ ka Bukari Nango Samake k'a lamɛn a ye min fɔ kɔrɔfɔ in kɔnɔ lajɛrɛ don Madame Kulibali Bukari Nango tɔgɔ ye Nanko Bukari Samake n ye porte-parole ye Ɲamakɔrɔ DKRP ka porte-parole don lajɛrɛ kun ye min ye o ye ka conférence de presse kɛ ka jamanadenw bɔ kunpanna k'u bɔ fili la ka d'a kan an y'a ye k'a fɔ plateforme n'o ye Sufi Bilali ka tɔn ye n'o ye dugukolo ɲagamitɔn dɔ ye n bɛ se ka min fɔ o y'o ye ka d'a kan olu ye conférence de presse kɛ kɛnɛ in kan yan samedi kun filanan tun ye kununko samedi ye u nana fara jɛkulu kan jɛkulu minnu y'u yɛrɛ saba ka bɔ DKRP cɛla n'o ye 95 DKRP ye ka da dugukolo nata ni yuruguyurumɔgɔw ka kumakanw kan donc u sera k'an ka groupe kɛ fila ye a fila min taara nkalon sira kan plateforme nana fara o de kan ka kuma ni DKRP yɛrɛ yɛrɛ u tɔgɔ ye u farala maa minnu kan n'o ye dugukolo feere groupe ye u y'a feere jamakulu minnu ma n'o ye commerçant baw ni bureau kɔnɔ baarakɛlaw ye olu de nana kɛ ka katikatiw kɛ ka kɛnɛ faya samedi jan tɛmɛnen tetew DKRP tɔgɔ la donc an ko n'an y'an da de population bɛ bila fili la an ka wele bila jama ma ka n'an sigi ka kuma walawala k'a ɲɛfɔ k'a fɔ DKRP minnu ka yɔrɔ cira en 95 fo ka se bi ma halisa olu DKRP kelenw de sigilen filɛ ga in kɔrɔ yan n'a président tɔgɔ ye Amadou Cissé donc minnu ye conférence de presse kɛ samedi jan tɛmɛlen olu ni anw tɛ kelen ye o ye dugukolo feerelaw farala tɔn min kan n'o tɔn bɔra anw na ka taa u dan ma ka da dugukolo feerelaw ka lasuli kan yaasa u ka se ka fɛrɛ an ma o tɔnkulu de ye conférence kɛ DKRP yɛrɛ yɛrɛ u tɔgɔ la donc ka journaliste wele bi ka kunnafoni cari ka dɔn k'a fɔ namara kuma de fɔr'u fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen samedi don bon anw bɛna jama ladɔnniya kuma in tiɲɛ ye min ye k'o da kɛnɛ kan an ye journaliste wele o kuma de la sɔgɔmada in na olu ka kuma min bɛ anw engagé a fanba bolila k'a fɔ olu ye DKRP ye u b'u ka hakɛ ɲini u t'i fɛ u ka ci plateforme yɛrɛ ma ci fɔlɔ plateforme bɛ sirakɔrɔ de mais Sufi Bilal ka tɔn de don karamɔgɔ don min lakodɔnnen don jamana in kɔnɔ ni talibidenw b'a bolo n'o ye kalandenw ye cogoya wɛrɛ la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ka bonya b'a yɔrɔ mɛ dugukolo caman bɛ yen dugukolo namara sira caman bɛ yen bi Sufi Bilali tɔgɔ b'a la donc an y'a ye k'a fɔ a tɔgɔ bɛ senu dugukolo namarakow la an yɛrɛ ni a ka kalanden dɔw sera ɲɔgɔn ma ka tɛmɛ n b'o confirmer an y'a ye nin ko in fana na plateforme ni a base ye ale de ye mais ale tɔgɔ ti fɔ ka caya u fɛ a fɔ dɔrɔn ko plateforme mais plateforme yɛrɛ sinsinnen don Sufi Bilali de fɛ pour que ka jamanadenw labɔ a kalama donc o plateforme de bɛ fɛ ka na kɛlɛ in kɛ anw tɔgɔ la an ko lalala an ti jɛn n'o ye plateforme tɛ se ka na anw ka kɛlɛ tɔgɔ ta a se ka kuma anw tɔgɔ la anw ye Ɲamakɔrɔ Jɔlɔbugu DKRP ye depuis 1995 an b'an ka kɛlɛ la ɲinan anw cira ko kura 2021 kɔnɔna na donc plateforme fana olu tun kan ka ci mais semaku ma fɔlɔ u bɛ sirakɔrɔ bolo de fɛ donc u bɛ fɛ ka na kuma anw de tɔgɔ la sisan komi u y'a ye a ma nɔgɔ anw ka côté la an ko an ti fara namaratɔ kan an ti fara dugukolo feerela kan ani géométrie namaratɔw ti jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ anw b'an yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn k'an bɔ mɔgɔw la minnu ni namara ka surun donc u ti sɔn ka gɛrɛ anw na mais minnu samara ka bɔ anw na n'o ye Kɔnta n'a ka jama ye u bɛ taa olu de
de nɔfɛ ka da kan olu sɔrɔ ka di u bɛ kuma ni dɛgɛrɛpiw da ye olu de la donc u nana kɛnɛ ɲɛnamaya samedi jan tɛmɛlen a ka kɛ zone de dɛgɛrɛpi la yan pour que a ka dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ de dɛgɛrɛpiw ye donc an ka jamanadenw bɔ sunɔgɔ la k'a fɔ bɛɛ k'a fɔ olu tɛ dɛgɛrɛpi ye dɛgɛrɛpi ɲuman ye min ye o ye anw de ye an ni bɔlen dugutigi bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ a dugutigiba ye kalabankɔrɔ dugutigi ye o de ye bɔlen dugutigiba ye 12 bolonɔ de b'an bolo kalabankɔrɔ dugutigi tɔgɔ la donc an bɛ ɲamakɔrɔ min na o dugutigi Bakari Tarawele ale fana bolonɔ b'an bolo k'a yira k'a fɔ u n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ jɛra ka papier min signé n'o ye dugu 12 ye i b'a ye Kabala b'a la Cɛbani b'a la ɲamakɔrɔ Kurani b'a la Musalabugu Falajɛ ani Guana ka fara ɲamakɔrɔ yɛrɛ kan i b'a ye Senu b'a la Banangabugu b'a la i b'a ye Sirakɔrɔ b'a la olu document bɛɛ sigilen b'an bolo o dugu 12 anw de ye coordination ye an n'o dugu 12 de bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ in na bɔlen tɔgɔ la commission ma sigi fɔlɔ mais premier ministre da tur'a la n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a ko commission dɔ bɛna sigi a bɛna wele bila diinɛ ɲɛmɔgɔw ma a bɛna wele bila mɔgɔ ka yɔrɔ tiɲɛna nin ko in kɔnɔ a bɛna wele bila bɛɛ ma commission dɔ ka sigi commission min bɛ se ka ɲɛfilɛ kɛ an ka hakɛ ka se ka sigi an ma donc kuma fɔlen min kɛ bɛɛ bɛ fɛ k'i profiter o kuma in de senfɛ donc pour que ka dumuni kɛ ni dɛgɛrɛpiw da ye donc an ko an ti jɛn'o de ye anw ye dɛgɛrɛpi ye anw de ka yɔrɔ tiɲɛna wa anw de bɛ kuma an yɛrɛ ye maa ti kuma an tɔgɔ la maa ti kɛlɛ kɛ an tɔgɔ la an yɛrɛ de b'an ka kɛlɛ. An ka foli bɛ sanga in kɔnɔ ɲamakɔrɔ dugutigi ye n'o ye Abulayi Tarawele ye denmisɛnnin min don a hakili sigilen don kosɛbɛ ni n ko denmisɛnnin min don a bɛ hakɛ to dugutigiya étiquette ba ka na mais ne ka kɔrɔ n'a ye hali bi an b'a fɛnɛ fo a ka timinadiya a n'a ka wulikajɔw la gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ ɲamakɔrɔkaw kan i b'a ye k'a fɔ sanka ani wagati bɛɛ lajɛlen a bɛ population nagakɔrɔla la ka lamɛnni kɛ fura bɛ se k'a sɔrɔ gɛlɛya in na cogo min na an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ɲamakɔrɔ ka ɲini premier ministre Choguel Kokala Mayiga fɛ a ka jateminɛ kɛ fɛn min ye Mali ye an filɛ bɔnnako min kan sanga in kɔnɔ jamana in sɛgɛra fantanw de ɲɛji o de man ɲi fanga ma yɔrɔ in bɛ ci don min maa minnu taara ci ne ye cɛkɔrɔbaw ye ka kasi u ɲɛji la n ye musokɔrɔbaw ye ka kasi u ɲɛji la n y'a fɔ n ko o don fanga min ni a y'a ci n ko bilayi fanga in a tɛmɛ tiɲɛ bɛ tan de o tiɲɛ bɛ tan de ne ko n ko tiɲɛ de ye wagati ye minisiri minnu tun b'a kɛnɛ kan a ci don bi u bɛ min a cira président min ka yamaruya kɔnɔ président a bɛ min faamaw a ye siran fantanw ka hakɛ ɲɛ fantani ɲaji fantani k'i bolo jan alaw tala ye ala ne ye n ta to e ma o ala in ale de bɛ fanga di o ala in ale de bɛ dɔ bila i ka mara kɔnɔ marakojuguya fantanw ka hakɛ bosilen u la ka sababu kɛ ko fanga bɛ e bolo minisiri mun ye cili kɛ ni a don n'an ye micro ta ni a minisiri yɛrɛ la jɔnkɛ jara kɛnɛ in kan ko ninnu nana u sigi nkalon de kan ko yɔrɔ d'u ma u tilara ko yɔrɔ feere a tɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ni maa ninnu ka papier bɛɛ lajɛlen jɛlen bɛ u bolo jamana bɛ se ka jɔ tan n burankɛ monsieur le président de la transition colonel Assimi Goïta, monsieur le chef du gouvernement premier ministre Choguel Kokala Mayiga a ye fantanw ka hakɛ fantanw ka laɲini ladilikan minnu bɛ fɔ radio sow la télé sow la a ye a lamɛn n'aw ye a lamɛn fasodenw bɛ bilasirali minnu kɛ aw ka sira tɛ conseil la aw ka baara kɛ bolo la sabula ladilikan bɛɛ lajɛlen bilasiralikan bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ radio sow ni télé sow na bi jamana bɛ bolo min kan degun min bɛ jamana kɔnɔdenw kan laɲini min bɛ jamana kɔnɔdenw bolo ka ɲɛsin jamana bɛ se ka mara hɛrɛ ni baara kɔnɔ cogo min na o ladilikan bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ radio sow ni télé sow la k'a bɛɛ lajɛlen ka di aw ma ladiriya kɔnɔ dɔgɔyama t'a kɔnɔ a ye fantanw ɲɛji cɛ faama o faama n'i ye fantanw n'i ye ɲɛji bɔ fantanw na u ko ko n y'a to ala ma a tora a tigi de ma a dira a tigi de ma président de la transition Bandaw min y'a kɛ a bɛ min Mokhtar Wade min tun bɛ premier ministre la bi a bɛ min jɔnkɛ jara min tun bɛ a ɲɛfɛ bi a bɛ min ne ye cɛkɔrɔbaw ye k'u tɛgɛ jan nin kɛnɛ in kan musokɔrɔbaw sira sanji la soso la tɔliso kɔrɔ k'u ka so ci k'u bila kɛnɛ ma ka so ci ka dagakolon ci ka filenkolon ci ka baramakolon ka bɛɛ lajɛlen fili kɛnɛ ma a kɛra sɔgɔmada fɛ u ka kɔlɔsi min b'u bolo ala delikan ninnu ɲaji min b'u bolo
abemi ala de taille là-bas. Et hakili tout là. Mon président ne bi blasra de sabula ne burange di. Saga soro la saga ma soro bi blasra. Ala sigi sugo. Oh ko anka siente fene kono. Mado be ika fome bala abe sema kono siente la. Abura ka kuma burujale chama fo. Ko ale rebeli. Bengan seba min ni ala wale ala ni anyata. Juenkalo tile tan ani duru samba fla ani tan duru ka taa se juenkalo tile mugan samba fla ni tan duru ma ko n'a ma lawaleya ko Mali k'i sigi ni kɛlɛ ye ko ale ye rebelle de nin kuma in a y'an tɔɔrɔ dɛ tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu a taara fɔ yɔrɔ min na o ye an ka CNT kɔnɔla ye MINUSMA a ko ye wele bila i ka faamuya bala an ka honorable ma k'u kana an ka sigi ka fɔ kɛ ka jateminɛ kɛ gafe min b'an bolo n'a bɛ fɔ ko accord d'Alger accord pour la paix et la réconciliation ko majɛ dɔw b'a la maliyɛnw ka fanba ka laɲini kɛra o ye o k'an k'an sigi an ka kuma Bintu min ye n dabaliya ban a ye na an ka sigi ka kuma maaw de bɛ an bolokɔrɔ an ka impôt de bɛ olu sara a ye na aw ka kuma faso tɔgɔ la fasodenw tɔgɔ la gɛlɛya min n'a bɛ jamana kan aw ka fɛla fɔ aw ka fasodenw aw de ye an da na ɲaw ye a ye na an ka kuma n'i ye o CNT maaw ta maa 100 ani maa 21 a kɛnɛ kan min kun bɛ yen a tɛ tɛmɛ maa 30 kan Bintu u welela a ye na an ka kuma an tilara ka kuma di dɔw yɛrɛ fɛnɛ ma olu ko ni accord pour la paix et la réconciliation kuma de don ko o gafe kelen in kɔnɔ ko ni sigikafɔ bɛ kɛ a kan ko MINUSMA ye laɲini kɛ cogo min ko nin ta kɛcogo ye ko o de la u ma taa kɛnɛ kɔnɔ bɛɛ n'i ka tiɲɛ don kunɲɔgɔn in kɔnɔ a kɛra kiri ni wɔrɔ ye an ka faso kɔnɔ an bɛna kuma di aw ma o tɛmɛnen kɔ Niger président sommet G5 Sahel la a da prokotora ka kuma caman fɔ Mali ma a da prokotora ka kuma caman fɔ an ka sɔrɔsiw ma mais Asimi ye maa min ale tɛ kuma a bi jaabi ka sababu kɛ kumabaliya o fana jaabili dɔ ye a kɛra kiri ni wɔrɔ ye an ka jamana in kɔnɔ ni kunɲɔgɔn in kɔnɔ an bɛ kuma di aw ma fasodenw an ta ye fasoko ye mɔgɔ ko tɛ dɛ mɔgɔ ko tɛ sali musaka ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ala ka na denbaya sitigi lebu kelen bɛ minnu bolo fila bɛ minnu bolo saba bɛ minnu bolo naani bɛ minnu bolo ala ka bɛɛ lajɛlen musakaw nɔgɔya kuma di fasodenw ma nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 minnu bɛ ka weleli kɛ ne ka nɛgɛjuru la n bɛ hakɛto ɲini kɛ aw ye telefɔni ma ɲi sɔgɔmada in na ka kuma di aw ma Bintu i bɛ se ka sira di u ma an ka se ka ɲɔgɔn bilasira bonya ni karama kɔnɔ an sɔgɔma waaleykum salaam i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min ne tɔgɔ ye Mamadu Kasoge Mamadu Kasoge ministre kori an ka ministre tɛ dɛ ayi o tɛ bisimila Kasoge kuma b'i bolo oui ne i ka kuma fama bɛ n t'u ta mɛ donc n bɛ min ta o ye rebelle ka yɔrɔ de ye ani Bazoum ka yɔrɔ sori tiɲɛ tɛ parti fɛn dɛ a y'a fɔ Jaw ye k'a ka denmisɛnnin ka bɔ yɔrɔ in na ni cɛ in tilela k'a ci an ma nin cɛ in ye kaso la a k'a ka denmisɛnnin an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ mɔnɛnen don kabini ala ye Mali dafɛn madila kɛ a kɛra sɔrɔsiw min ɲɛna u ka sabali u kana na an ka impôt dun fu ten n ko anw de bɛ ka wari d'u ma an b'u sara de u ka taa baara kɛ mais olu tɛ baara kɛ u ka bɛɛ ka gɛn ka bɔ yen u bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yen et puis n b'a ɲini i ka président fɛ Asimi an ka président fɛ a kana ne ka président tɛ ayi non ça c'est ne ta ne jɛlen don ne tɛ don dabi la o c'est cour constitutionnelle ye min kɛ nin dugu kɛta tɛ d'accord n y'a faamu Kasoge c'est un crime Kasoge n y'a faamu an ka taa
ne ka tila dɛ. N y'a faamu. N'a ni Asimi fɛ. Cour min y'a sigi. A ka sigi cogo yɔrɔ an m'a ɲinɛ a ka lajɛ n'a tɛ se ka baara kɛ cɛ nka a fana ka bɔ yen. Mɔgɔ wɛrɛ ka na. Voilà. Mali tɛ kali ni Asimi kali échouera ko Mali jeunesse échouera non jamais Mali jeunesse ma échoué ale de échouera. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. Ale kɛtɔla ale ma anw ɲininka dɛ. Anw bɛɛ ye jeunes ye. Voilà. Et Bassirou. Bassirou kun bɛ kɛ MS. D'accord. Bintu Umaru Kasoge Tara Maligi ko an ka hakɛ to ka kuma di Maligi Konate ma a mɛnna da la k'a bɛ hakɛ to ɲini kɛ i fɛ Maligi. Sori ni sɔgɔma. I Konate. Anba. Bisimila i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ. Bon n bɛ fɛ ka hakilina di yɔrɔ fila la. Bisimila. A fɔlɔfɔlɔ o ye Faransi ni Mali ka cɛla ye. Komi i ka émission daminɛ na i ye fɛn caman fɔ. Ko k'a fɔ ko deliliw kɛra président bilala ka deliliw kɛ o. Maintenant ne bɛ fɛ ka dɔ sori est-ce que Macron bibi in na ma se ten komi i ko ten k'a fɔ an ka président Assimi Goïta a tɛ fɛ ani Faransi ka kuma ɲɔgɔn kɛ a bɛ fɛ vraiment Mali ka a yɛrɛ ta ten. A tɛ se a ye Assimi tɛ papier dɔ signé ka papier di Macron ma k'a fɔ Macron vraiment an jɛra aw kɔ wa o tɛ se ka kɛ wa o ma wusa ni nin bɛɛ lajɛlen wa. Parce que n'i y'a ka kuma faamuya o kɔrɔ b'a jira sisan an kɔni sera an yɛrɛ kɔrɔ an bɛ se ka ko kɛ donc an ka papier signé an ka fɔ Faransi ka ta ka bɔ an bolo déjà que Macron de fɔ ko anw bɛ ka wuli diɲɛ dɔw radio la an bɛ manifestation kɛ an bɛ fɛnw kɛ an b'a fɔ Faransi ka ta ka bɔ yen maintenant an ka autorité maaw ye papier d'u ma k'u ka ta ka bɔ yen don min na k'u ka minɛnw cɛ k'u ka kataw cɛ u bɛ taa maintenant yanni an ka kɛ ni furugufurugu munna Assimi tɛ papier signé siɲɛ kelen a ka taa wa a kama se deli la bilen o ko ka ban o yɔrɔ la donc n tɛna don détail ba la o yɔrɔ la yen mais n bɛna yɔrɔ min na sɔn o de ye CNT kɔnɔna ko ye sori ne tun bɛ yen a daminɛna ne ɲina k'a laban ne ɲina tile fila bɛɛ lajɛlen kɛra ne ɲina cɛ ye kuma mun fɔ a tilama tuguni o le lendemain ka tila ka yafa deli baw fɛ ka tila k'a fɔ a ka kuma fɔra kun min na ka tila k'a ɲɛfɔ a y'a fɔ kun min na donc o la sisan o de kosɔn n y'o de fɔ kuma l'autre jour ko ni nin kɔnɔ sugu bɛ yen hali n'an taara débat kɛnɛ kan k'a fɔ ko débat Mali ko kuma bɛ ka fɔ radio kan walima télé kan i b'a ye an minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ an b'a ko dɔn an b'an ban ka taa débat kɛyɔrɔ la an bɛ taa sigi bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a fɔ non non ni tigi b'a nin fɔ nin tɛ ni tigi b'a nin fɔ nin tɛ mais an bɛ taa tigiw affronter de anw ta ye mun ye ka se k'o fɔ 2012 la an y'a ye yan nɔ Musa Akari a tun bɛ taa téléw kan a bɛ taa plateau kan a bɛ taa RFI kan a bɛ taa France 24 kan u bɛ taa kuma bɛɛ fɔ mais maaw b'u la mɛn de mais pour que anw fana tɛ se ka taa o plateau kelen kan k'u to affronter an ko ti hakili b'a la Aramata Faransi ka fara Chateau kan olu de tun commencera ka taa plateau kan k'u to affronter ka taa tiɲɛ yira diɲɛmɔgɔw la ka yir'u la k'a fɔ k'u ka mun fɔ o tɛ tiɲɛ ye maintenant ninnu b'an ka bulonba kɔnɔ n'i ye mɔgɔ kelen dɔrɔn de wulila ka kuma a ye Mali bɛɛ labɔ Mali bɛɛ bɔra kalama parce que a ko ko ni accord tɛ yen ko kɛlɛ de bɛ yen mais n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ CNT maa 121 tun bɛ yen n'u tun bɛ yen ka se ka Mali ka côté défend est ce que ni mɔgɔ kelen ka kuma bɛ se ka bɔ wa a tɛ se ka bɔ mais n'an y'a ban k'a fɔ ko non ko MINUSMA de y'a organisé MINUSMA m'a organisé je suis désolé MINUSMA m'a organisé MINUSMA CNT ye bolo bila kɛ MINUSMA nɔfɛ ko MINUSMA b'u dɛmɛ ni wariko de n'a bɛ fɔ o ma ko partenaire financier donc MINUSMA y'u dɛmɛ n'a bɛ fɔ partenaire financier MINUSMA y'u dɛmɛ financièrement u ye wari di CNT de wolo voilà CNT de wolo bil'u ma a k'i n'a fɔ sisan e sori bɛ fɛ ka fɛn dɔ organisé e ka lettre de soutien kɛ walima ka lettre de partenariat kɛ k'a ci mɔgɔw ma donc maaw dɔ nana k'i dɛmɛ donc a k'i n'a fɔ CNT yɛrɛ de ye nin ko nin organisé parce que CNT commission de loi de y'a organisé n'i ye lettre yɛrɛ ta k'a lajɛ comment dire Diaw ye lettre bɔ ka lettre bɔ a y'a fɔ lettre kɔnɔ f'a kalanna ordre na k'a b'a ɲini CNT membre bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛɛ ka participer nin atelier la ça organisera par la commission de loi du CNT mais u b'u jukɔrɔma don dɔ baga o kɛra MINUSMA mun sera k'u dɛmɛ a ko la ka se ka wari ko a tafali ko ka se k'o ɲɛnabɔ mais n'a y'a ban ko non ko MINUSMA tɔgɔ dɔrɔn b'a la MINUSMA tɔgɔ dɔrɔn b'a la mais est ce que MINUSMA de CNT kɔnɔna ye wa cɛ ye kuma fɔ yɔrɔ min na est ce que MINUSMA de y'a kuma fɔ ye wa MINUSMA de y'a bila k'a ka kuma fɔ ye wa n'i y'a sɔrɔ an mɔgɔ 121 bɛ tun bɛ yen o bɛɛ lajɛlen bɛnna k'a fɔ ko nin mun filɛ nin ye nin tɛ ɲɛ est ce que a bɛ se ka kɛ mais le lendemain an ye ka fɔ demandement min tun bɛ n'o ka fara Adama Bɛn kan ka taa fara Nuhu Sar kan ka taa se fo ka taa se Yusuf Bɛn ma ka taa se fo docteur Foma
kuma caman fɔ ka o cɛ ye kuma minnu fɔ cɛ na man ka nin fɔ mais le lendemain cɛ ye la difficulté la ko tuguni ko kuma kelen ta k'a fɔ ale ye kuma fɔ kun min na parce que Yusuf Zed ko ni accord ko accord in fara ka bɔ yen n'u sera ko accord bila ka bɔ yen d'accord cap accord bila ka bɔ yen donc k'ale kuma in fɔ ko ni accord tɛ o accord de kɛra sababu ye n'ale bɛ TNT kɔnɔ parce que bibi na n'i y'a mɛn ale bɛ Bamakɔ yan ale bɛ ka ci TNT kɔnɔ parce que accord de signa ko ni accord tɛ o an bɛ segin ka taa situation jumɛn na ko situation kɔrɔlen tɛ wa o jumɛn o tɛ kɛlɛ ye wa d'accord Maliki ok ko n'o jiginna mɔgɔ la k'ale bɛ yafa donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn an ka kuma ja sira cɛ an ka kuma caman dabila mais an ka taa concret la ko an yɛrɛ k'an intéressé n'an ka taa bɔlɔlɔw sanfɛ ka taa jigiyɔrɔ la ka fɛnw fɔ mais an ka intéressé fɛnw na ka se ka kow kɛ ok ne bɛ fɛ k'o de fɔ k'o fara a kan quoi d'accord Konate merci merci beaucoup aba nin kun ye Maliki Konate journaliste do activiste do chroniqueur do a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ n b'a fɛ ka min fara a ta kan dɔrɔn accord de coopération militaire min bɛ Mali ni France cɛ Asimi nana sɔrɔ yen France de ko k'a t'a la a dabara la France de bɛ papier kɛ ka di Asimi ma Asimi nana sɔrɔ yen mais Asimi bɔra galon de kalama a ye Makɔrɔ ka galon ta ka namara ka fili poubelle la ko an ka sigi ka fɔ min bɛ da la bila a ka don ne ba an sɔgɔma Bintu dɔ bɛ da la wa a tigi bila ka don an sɔgɔma denbaya bɛ de Vieux Namu Sidibe Amba Ijalo amba i bɛ faso kun ka kɛlɛ kɔnɔ kuma b'i bolo k'i fo i ka faso kanu na a diyara n ye Maliki min bɔra sisan Maliki fo Maliki tulo bɛ foli kan na foli belebeleba o Garanbugula ta ye a tulo b'a la inshallah n b'a daminɛ fɔlɔ Sori i ye sagako fɔ alimamiw ka yɔrɔ la alimamiw ko Sori ko a fɔra de ko alimamiw ka saga kan ka kɛ belebeleba de ye koyi ko alimami dɔw bɛ yen ko muso saba b'o bolo fila bɛ dɔw fana bolo ko olu ɲiyɔrɔ kan ka bonya d'accord n'i y'a faamuya n y'a faamu sɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ i da don mɔgɔ minnu ka yɔrɔ cira ne Sori Sori ne dabara bɛ ban Mali de la diɲɛlatigɛ kɔnɔ quoi i bɛ Mali de ye ka fanga ta dɛ fanga belebeleba fanga kunturu ta k'a di ɲɛmɔgɔ dɔw ma k'u ka jamana de mara Sori mais wagati bɛ olu bɛ taa décision de ta Sori ka tila ka na jamana bɛ jalaki sɔrɔ décision min na quoi Sori ne y'a ye Mali fanga ye décision ta ka yɔrɔ ci Sori a mɛnna wa a sɔrɔla o Sori i bɛna sɔrɔ État jalaki de bɛ sɔrɔ a ko la mais ne sɔrɔ o bɛ kɛ cogo min na quoi kosɛbɛ fanga de b'aw bolo jamana de aw bolo jamanadenw ni a dugukolo n'a fɛn bɛɛ de bɛ aw ka mara kɔnɔ mais aw bɛ se ka décision ta tuguni ka taa ko dɔ kɛ ka tila la hali n'a kɛra kiriko ko ka taa ko tigiw bɛ fiɲɛ sɔrɔ jamana kan k'a da mun kan o b'a jira ko min bɛ kɛ Sori ko binganiw de bɛ kɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna e bɛ kuma dɔ fɔ sisan ne ma fantan ɲɛji to yen Sori ka fantanw ɲɛji to yen an b'a fɔ de mɔgɔ min an fantan minnu fɛnɛ k'an bɛ taa bi jamana ka hakɛ kan k'an ta kɛ ɲɛji ne ka t'o ma dɛ mais ka taa bi fɔ jamanadenw de ka Sori k'olu ɲɛji bɔ k'a sɔrɔ a jo b'a la Sori Sori n'an tora o kɔnɔ jamana tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo si la n'a fɔra ko État bɛna décision ta mais wagati bɛɛ ko État de bɛ perdu o décision talen kɔfɛ o bɛ se ka kɛ cogo di ou bien État de bɛ jalaki sɔrɔ kɔfɛ o bɛ se ka kɛ cogo di Sori n ka gɛlɛn Sori ka bɔ kuma la min fɛn tɛ yɔrɔ ye ne kuma fɛ a fɔra ko fɛn tɛ mɔgɔ minnu bɛ minnu y'i ba sagali ma ko parce que ko MINUSMA de bɛ yen nɔ olu donna fɛn tɛ kɔnɔ don min olu tun t'a dɔn ko MINUSMA tun bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ wa n ka gɛlɛn olu donna MINUSMA mais fɛn tɛ kɔnɔ don min MINUSMA bɛ bɔra min na Mali kɔnɔ a t'o kalama wa mais Sori est-ce que nin tun tɛ occasion de olu bolo ka taa ci fɔ MINUSMA yɛrɛ ɲɛna wa ka taa a jira ko parce que majɛ min b'an ka jamana kɔnɔ ka i ka nisɔngoya jira wa Sori mais ne dɛsɛra k'o kɛ fo e ka to ko parce que ko MINUSMA tɔgɔ fɔra a la fa e bɛ ka fɛn min ta sisan o fara ta k'u bule Sori a ma ɲɛna ɲininka e bila kɛ ka taa baara kɛ CNT de kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen ka taa laɲini kɛ CNT kɔnɔ e ka dɛsɛ ka to tigi jaabi CNT kɔnɔ ko k'i sigi ko parce que ko MINUSMA tɔgɔ fɔra a la o ko e ka jamana ko e jɔyɔrɔ ye mun de ye wa mun ye jamana ba Sori
cɛ taara ka kuma porokotolen bɛ fɔ minnu tun bɛ yen nɔ olu ye dɛsɛ ka jaabi CNT kɔnɔ yen nɔ bɛ sori ka bɔ ka na kɛnɛ ma ka na video kɛ ka na baga mɔgɔw ma sori ka dɔw yɛrɛ nana ko Sogɛl ninnu bɛ ka min fɔ a la yani a ka se Sogɛl ma a ka se Asimu ma sori o an bɛ don min na don tɛmɛnen na kunu ni kunasini tɛmɛnen na a bɔli bɛ yɔrɔ min na a filɛ jɔn de ka min fɔ o la n'a tun bɛ CNT mɔgɔw de ka tabali sanfɛ sori mais jamana mara tun bɛ kɛ Esamu ko de de sori a tun b'aw ka niveau la aw de fɛ ka kɛlɛ kɛ yen nɔ e bɛ bɔ kana kɛlɛ ma k'i bɛna baga mɔgɔ kɛlɛ ma e yɛrɛ mun e yɛrɛ ma se ka kɛlɛ kɛ a bɛ ka niveau la mun e ma se ka kɛlɛ ye. D'accord makalaba vie sur ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Amin arabi inshallah bɛɛ n'i ka tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ Bakari Bamba 10e arrondissement na Ɲamakɔrɔ a bɛ lamɛnni na a n'a ka denbaya Sokɔrɔji an b'an ka musokɔrɔba fana fo sanga in kɔnɔ denba soirée Paris a bɛ ka lamɛnni kɛ Faransi jamana la dɔ bɛ da wa bindu ma laban allo fulaka misinda kɔrɔ basi kɔni t'i la n dɔgɔ ni bana misikɛ ma i ni ta ka micro kuma ye o buraya gasi ye dɛ ja ye bura ye o ja ni bura ye ok d'accord ayiwa ala ka saba bɛɛ amin arabi inshallah ndɔgɔ seli musaka ala ka nɔgɔya amin seli musaka ala ka nɔgɔya amin arabi ndɔgɔ seli ka nɔgɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen mais n'i ye fɛn mun gɛlɛya i ma ala fana b'o de gɛlɛya i ma o ye tiɲɛ ɲɔ tɛ i baramɛ saga ni bi sɔrɔ sugu la ye o dɔrɔ t'e kunna 50,000 kɔ n'e taara i ɲun 60,000 saga kɔrɔ ne gɛlɛya i ma kɛ o sɔngɔ t'e kunna o kuma ala ka ne saba bɛɛ amin arabi inshallah ndɔgɔ n b'an ka jamanakuntigi ɲuman fo k'a barika da a tulo b'a la n'o ye ne balimakɛ Asimu Goyita ndɔgɔ ko masakɛ ne bonya de ka kan ndɔgɔ dɔnnibaa ne bonya de ka kan tiɲɛ ala ye mara di mɔgɔ o mɔgɔ ma ndɔgɔ a tigi bonya e ka hɛrɛ de b'o la diɲɛ i ka hɛrɛ de b'o la lahara kosɛbɛ mais ndɔgɔ mun bɛ ka ne tɔɔrɔ aw journaliste kɔrɔ i b'a dɔn wa an t'o dɔn dɛ fini y'a fɔ ni ma maa jugu fɔ a ye a t'a dɔn a fɔ Mali journaliste ka ca maa ba kelen ye ndɔgɔ mɔgɔ min bɛ kalo tigɛ a la n m'a fɔ o tɛ yen dɛ nka a ka dɔgɔ maa min bɛ kalo tigɛ aw la hali n'a sɔrɔ a nata ka bɔ waatiw b'a fɛ dɔɔni e ko tɛ koyi e ko tɛ dɛ n bɛ k'a fɔ cogo minnu don ko don olu tulo b'a la o n y'a faamu mais ndɔgɔ n'a fɔra ko chef Daniel ye kuma mun fɔ aw ka nin an ka nin zɔti ba de a ka ca maa ba kelen nka n'u kumana ko kelen kan mais ni chef Daniel de kumana mɔgɔ bɛ chef Daniel ka kuma de ta k'aw ka kuma bila o bɛ sɔrɔ mun de fɛ ɲininkali gɛlɛn ndɔgɔ o bɛ ka n tɔrɔ Mali kɔrɔ dɛ hali Mali télé ni Mali télé ye kuma fɔ mɔgɔ t'a minɛ mais ni chef Daniel fɔ b'a minɛ kalo bɛ ka da an ka président ninnu na a bɛɛ chef Daniel ka kuma mais n'a ye n ko fɔ dɔrɔn mɔgɔ b'a ka kuma ka tiɲɛ ye e filɛ ka kuma min fɔ bi ne ye kuma fɔ tan an kun t'a dɔn k'a fɔ ko in kɛra tan parce que chef Daniel bɛ k'a fɔ Afrika numéro a tɔgɔ di arajo la a bɛ ka kuma min fɔ o ne ta in tɛ kelen ye fiyewu ne ye n tori tigɛ de fɔ a tɛ ci wa mɔgɔ de bɛ ka chef Daniel ka kuma de minɛ e kun ye tiɲɛ ye mais mɔgɔ tɛ k'e ta in minɛ ka da kun jumɛn kan mɔgɔ bɛ da chef Daniel ka kuma na mais mɔgɔ tɛ da aw ka kuma na ka da kun jumɛn kan ɲininkali gɛlɛn ndɔgɔ o de bɛ ka n tɔɔrɔ Mali ko la quoi a kan ka ma tɔɔrɔ ndɔgɔ o kɔfɛ i ye kumana Alimamu ka saga ko kan ndɔgɔ Alimamu ka saga ba fa parce que Alimamu bɛ mɔgɔ balo Mali kɔnɔ yan Bamakɔ yan Alimamu bɛ olu ka mɔgɔ balo tɛ maa 100 ye Alimamu bɛ olu ka balo tɛ maa 100 ye d'accord dan tɛ mɔgɔ dɔ ka baloli yɛrɛ la Alimamu dɔw ok nun Goyita an b'i fo ka bɛɛ lajɛlen fo ka waliman dɔn sanka min n'a sugantira ɲɛmaso fɛ ka di an ma minnu bɛ ka weleli kɛ Ismaël Fane ani Fransikaw ni Espagnekaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw ye sabula wagati min sugantira ka di an ma wagati nana cogo Mustafa Jara Espagne a bɛ lamɛnni na ka taa se Musa Sidibe Balaba Sajan Konare an b'a fo kɛnɛ kɔnɔ ka waliman dɔn a ka wulikajɔ la Faransi denba soirée bɛ ka taa se Magasama fɛn min ye Mamadou Diallo a bɛ lamɛnni na ka aw bɛɛ lajɛlen fo Maɲanbugu ka Labasi Jire a n'a ka denbaya Madame Jire Kadija Diallo ka taa se Madame Jire Awa Mayiga u bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ Madame Diallo Fatumata Doumbia k'a bɛ ka lamɛnni na ani école communautaire Les Perdreaux Tanti Basso ka taa se personnel bɛɛ lajɛlen ma ka aw fo ka waliman dɔn an ka cɛkɔrɔba adjudant chef à la retraite Moussa Doumbia n'a ka denbaya Madame Doumbia Hassan Kulubali an b'a fo médecin commandant de la protection civile Famanga Doumbia n'a ka denbaya ka fana fo Maɲanbugu fɛn min ye Madame Mayiga Awa Doumbia
Mayambugu concession rurale amba fene fo aka timinanja na ka kanuna ko alibi ala ka laini belajelen sabati Madu Kulubali Mayambugu wereda pinekola belebele do e ka fomya bala grere abesigi ale ka rola amba fo kenen kono ka wolimando ani atri belajele famille Mamadou Diallo apidom na 30 mètres amba fene fo ka wolimando ani apidom personnel belajele Madame Kulubali wasa samake tulobanna Mayambugu mairie katase famille Bokar Keita maire commune 6 ku belajelen fo Albi Mamadou Diara directeur de l'école ou les complexes scolaires Fantasori Madame Kulubali Bintu Napo afomiana ka aw belajelen fo ka wolimando tege sanfɛ ko wakati kon sira akatoyini amba ke aw belajelen fɛ fɛn be ka fɔ ko foli ma se ka kɛ sɔgɔmada na DG des douanes du Mali Mohamed Doukarana ka denbaya Mayambugu ana cɛkɛɲɔgɔn bɛlajɛlen aw ni sɔgɔma tile hɛrɛ ala ka di an ma sali musaka ka nɔgɔya an bɛlajɛlen denbayatigiw ala ka denbaya ta fanga di an ma ala kana an si labu seliɲɛkɔrɔla in na Madame Kulubali Bintu Napo tɛgɛ tun bɛ nɔgɔ la ne tɔgɔ Sori Burama Jalo foli ni tano waleman dɔ ka